ko abisimila dugutigi ka kuma classé la do dugutigi dedo ki I bori kaso I nani kaso I danse ki I nani kera hera ala ki kwasa ke hera ibina min do klo la ala kanka la barabaye ala kan dusuku nyanamaya ala kan be kelema ala kan sababe
dugu bɛɛ ni dugutigi ko bɛɛ lajɛlen folen don ko Ala ka su in na kɛ hɛrɛ su ye Ala k'an ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa ko dabura fila tun b'ale bolo k'a fɔ ko o ye nin ye tɛgɛrɛ وعليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره. أيوة. أما الإسلام ما فون الإسلام يا فولي. أوكاكا. الدودي فوق المامي فوق كنا بغافو. نعم. جماعة فوفن بكنين عمي بلا جليفو. أوكاكا. بنا نيفو على كام مفلو دا عم بلا جليم. آمين. على كهرة دي عم بلا جليم. آمين. Anga karambo kain furo annato ni masoro asegito kana asoro amin ala ka mela jelibe arjinama amin ala ka anga pumagan labanga la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh merci annaba be fana fu kilingili ka dugutigi fu ga dugudon fu ka la ga yire ka sababu nyuma nu fu no ye masoyi dugi ngona ya no alhamdulillah mi ala tanu ni islamiyya ye ala ka foto ala ku ga ngam min dawi ala ku baro ken no ya yi am mi ka duwo mun ko o yi ni nam dana mo mun ga shila o ka ya fa bayama ne rami le ni ko ni mo mo ya mai de mo ya fa ni mo fe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Okay, jama fe la bela jere shu ambani su mo shin na to soro o kana mo shita to so amin arabi mama yisi bo kana nga karamo kenga wajibi lamme nam ala ga men klo dama amin ka ke an tusugo fe sabatile amin ya rabbi amma ala mi fo a photo na keta ala ga abe an tusugo amin ala ga ando mi shila meaka amin ala ga baraka ro shila meaka amin badra ali sangare fe man na to so o kana segi to so amin arabi ala ka ninga shiya folo ye ala ka ninga shiya labaye amin arabi wa bismillah saha bana mitu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macera ko pumando. aywa Murabenanga achana ali nani jarani ode ane sekenenga. kodisa Ko ne rene murado na lebe yini ko kadu ko ngile mo. kodisa Nga ali nana ne kenya nabi. ala boke Macera ko ka aboka fulike ali nani ajara dugu be hali dugu bakaw ajaru ya kuma te emanu mo. are kodi Ko ka boka ali fo. Femi man na tasoro. nam O kana ta tasoro. amin Abora ka nyuma min do ko akata ko nyuma soro ye. amin Ale nana herela akasege herela. amin ala so Ko ka bo ko folike ma chere ka kado musobe tokola. aho kaka O nere namsa ko yata murade bena. ye Onate. ikuna so wele Mi do. ay ki debrouiller Ye dangaliye. Sunina ye. Sigeriyo. Faduga jamira. Barakatuh bismillah. kodi Rahmatullahi bismillah. Rahmatullahi bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم ما جانتي بي نقول نسو دياباتو كاتسما في نداجي ما فانو بيا باب sikatola ورا كرمو سانغاري سيران فاجراني ابيناما بارن تبرو كومي كما نيا على في على كاكيت nyetani wasani kuna ulo ya rabbi anyanyina ala fa ala ka kete anti yina ankara moko ko sherifu usman madani haidara o min kɛra sababu ye ka an caman kɛ ka ɲɔgɔn tɔn tuma dɔ la n'ale sababu tɛ ɲɛnama in kɔnɔ a bɛ gɛlɛya an caman ka ɲɔgɔn tɔn o la an b'a ka kuɲɛ kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala k'a kisi k'a tanga a jugu tɔɔrɔ ma jugu fanga mana bonya cogo o cogo ala de fanga ka bonya ala ka don a ni juguw cɛ ala k'an yɛrɛ ko komɔgɔ ɲuman ye kira n'a su kama sɔli ala rasulillah salim